Ni siraba kumakan daminɛni jɛmukan mun ni a ka laɲini tɛ foyi ye accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen. An bɛ assurance lafiya baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo. Olu minnu sɔnna ka jɛmukan in dɛmɛ ni o y'an ka partenaire ye. Assurance responsabilité civile ye bɛnkan sɛbɛn ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ kasabiko siraw fɛ walasa ka donni ta ka bɔ aw kun ka kɛɲɛ ni aw ka tɔɔrɔ laseli aw mɔgɔɲɔgɔnw ma minɛko siraw fɛ walima farikolo la ka da filiw kan minnu bɛ se k'aw sɔrɔ baara ani adamadenya siraw kan aw denw aw ka baganw walima fɛn o fɛn n'o bɛ aw ka mara kɔnɔ. Assurance responsabilité civile professionnelle n'an k'o ma RC Pro o ni aw ka baara kelen-kelenna bɛɛ bɛ taa ni ɲɔgɔn ye. Bololabaarakɛlaw, diɲɛ magobatigiw, jagokɛlaw walima kɛnyɛrɛye baarakɛla fɛn o fɛn aw bɛ se ka tiɲɛni don mɔgɔ wɛrɛw kun k'a sɔrɔ an m'a dabɔ a kama. RC Pro de ye assurance ye min bɛ don aw jigi kɔrɔ k'aw ka baara kasaraw donni ta ka bɔ aw kun. Assurance lafiya de ɲɔgɔn tɛ RC Pro la ɲɛnɛmayali la aw ye. Assurance lafiya ka sini ye hakilisigi kɔnɔ. An ka jɛ an ka taa siraba kan an k'a lajɛ sirabankan bolilaw fana hakilina ye mun ye samiya kɔnɔ mobili boli la ani mɔgɔw fana ye hakili ɲumanw sɔrɔ k'a di an ma samiya kɔnɔ mobili boli bɛ se ka kɛ cogo min nɔgɔya la walasa accident ko bɛ nɔgɔya an k'olu lamɛn. Samiya kɔnɔna an yɛrɛ bɛ siraw cogoya dɔn Mali la yan. Ji mana k'an ka goudron kan goudron bɛ glisser. Bon, mɔgɔw ka boli kɛ cogo mototigi b'o la mobilitigi b'o la transport en commun tigi b'o la si tɛ boli dɔɔnin samiya don samiya tɛ mais samiya a waati la a danger belebele ye jumɛn ye c'est-à-dire waati dɔ la i bɛ calcul kɛ ko mobili bɛ se ka jɔ nin yɔrɔ la pine i bɛ fɛrɛ minɛ a la a tɛ jɔ o hukumu kama samiya kɔnɔna la mun bɛ ɲini jamana mɔgɔw fɛ c'est-à-dire bɛɛ ka boli dɔɔnin distance de sécurité o ye diyagoya de ni t'a respecté i k'a respecté mais ko dɔ bɛ k'an ka dugu in kɔnɔ ni mobiliw ye distance de sécurité bila u ni ɲɔgɔn cɛ ni mototigi ma taa don a kɔnɔna la mɔgɔ wɛrɛ bɛ taa don a kɔnɔna la c'est ce qu'il faut arrêter tant que n'a ma dabila a man ɲi an ka axe in yɛrɛ kan axe min bɛ bɔ Bamako ka taa Kulikoro sira kan c'est vrai que sira bɛ ka dilan mais nin waati in na accident fanga bonyalen don a fanga bɛ bonya mun kama san'an bɛ kuma bolikɛlaw ni fɛngɛw dɔrɔn kan olu dɔrɔn tɛ sirabakan feerefikɛlaw mɔgɔ minnu bɛ sugudaw kɛrɛfɛ u bɛ sugu kɔnɔna to yen ka n'u sigi sira camancɛ la ka feere kɛ olu ye kɛwale ye kɛwale minnu tɛ se ka laban u tɛ se ka laban e bɛ to feere la i ka feerefɛn dɔ bɛ bin i bɛ boli k'i bɛ to ta sira kan mobili bɛ nale i t'a kalama denmisɛnninw bɛ to munumunu na don o don accident bɛ sen na c'est nin kɛwale ninnu kan ka dabila sugu jɔlen don mɔgɔw ka taa sugu kɔnɔ feere la siraba kan sanfɛla mobiliw boli yɔrɔ de don motow boli yɔrɔ de don bon mototigiw ani mobilitigiw mun de bɛ f'u ye c'est pas que siraba dayɛlɛnnen don ko sira fɛrɛlen don i bɛ siban boli k'a kan aw kan ka mun faamuya sira in bɛ tɛmɛ dugu ni dugu de kɔnɔna la dugu kɔnɔnaw de don bɛɛ kan ka du yɛrɛ ma plaki bɛ yen plaki tɛ yen a ne nana se dugu kɔnɔna de la n kan ka dɔ bɔ n ka boli hakɛya la mɔgɔ b'i yɛrɛ matarafa i bɛ mɔgɔ tɔw matarafa mais o bɛɛ bɛ dépend jogo de la fo jogo in de ka falen siraba kan faamaw ka participation kan ka kɛ mun ye en réalité c'est-à-dire n'i ko ko faamaw i ye dɔ ta ka dɔ bila dugu yɛrɛ ye min ye faama b'a la bɛɛ lajɛlen b'a la faama tɛ se ka décision ta n'i ma dugu commune chef dugu chef de village usagers ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan u ka lafaamuya faamaw kan ka sensibilisation kɛ ka jama fara ɲɔgɔn kan k'u lafaamuya danger minnu bɛ circulation na ni sira minnu bɛ yen nɔ an kan ka ta ɲɔgɔn fɛ pour que ka dɔ bɔ nin mɔgɔ fagaba in na sira kan a bɛ wusaya trop ne yɛrɛ kɔni ne bɛ faama bɛɛ lajɛlen wele o sira kan an ka se ka jɛ ka synergie kɛ avec toute la communauté qu'on puisse trouver des formules et tirer vraiment ces taux d'accident là vers le bas. Mais comment chauffeur ou de fait chauffeur ou ani bolimafɛntigiw an b'a kalama an y'a fɔ an m'a fɔ an b'a kalama bolimafɛn joli bɛ yen nɔ k'u bɛ boli bibi in na ils répondent pas aux normes sécuritaires dɔw yɛrɛ ka pare-brise san mana danni daminɛ essuie-glace tɛ dɔw yɛrɛ ka mobili la bon ne kɔni bolo n'i y'a dɔn i ka mobili fɛnw a tɛ se ka baara kɛ n'i ye sanji kɔrɔ
ni yɛrɛ ye kisi fɛn ye fɔlɔ kuma tɛ mɔgɔ wɛrɛ mun bɛ sira kan ne bolo ni sanji fanga bonyar'i ma a tɛ foyi k'i la i jɔ kɛrɛfɛ n'a nɔgɔyara i ka sira ta n'o yɛrɛ fɛnɛ ti n'o bɛɛ dérangement b'i la yafa i ka wuli ka t'i ka mɔbili bila dans les conditions normales i ka se ka boli parce que i bana sigi bolimafɛn na ka ban i ni ani kɛnɛmamɔgɔ ni a bɛɛ de kalifalen b'i ma ne bɛ mun ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ye mɔbili bolila ye i kɛra mɔbilitigi ye ma kɛ mɔbilitigi ye i kɛra mototigi ye ma kɛ mototigi ye bɛɛ ye sira in de t'a la senamatigi bɛɛ lajɛlen wotorotigi bɛɛ de bɛ sira in t'a la dayirimɛ ɲinina bɛɛ bɛ t'i ka dayirimɛ ɲini sira in de kan maliyɛn kan ka faamuya sisan nɔ qu'on doit être courtois tubabuw ko ten courtoisie in tɛ dɔwɛrɛ ye o e ma n'i jɔ dɔ ka tɛmɛ e ka taa dɔɔni dɔɔni ka sira di ɲɔgɔn ma ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ a bɛ dɔ bɔ accident na sira kan mais bɛɛ ye woro ye an kan k'o jogo in de bila jagoya fitina ye ɲɔgɔn kɔrɔ n tɛ sira di i tɛ tɛmɛ jagoya nafa t'a la e b'i jɔ waatinin fitinin kama nin bɛ tɛmɛli min kɛ seconde fitinin kama o seconde fitinin bɛ se ka e bali ka tiɲɛni caman don dugu kɔnɔna la moi j'appelle tout le monde à la courtoisie au niveau de la circulation tout commence à partir de là. Siraba kibaruyɔw bi aw ka jamukan na an y'a kanu ka kuma samiya a bolimafɛn boli bɛ cogo di ani kɔlɔlɔ minnu b'a la komi an y'a fɔ an ka jamukan tɛmɛnenw na bolimafɛn bolila ni accident ko fɔra dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ fɛn saba de nɔ bɛ accident in na o fɛn saba ye jumɛn ni jumɛn ye bolimafɛn bolila bolimafɛn ani sira donc ninnu bɛɛ jɔyɔrɔ bɛ samiya accident ko a nɔgɔyali ninnu bɛɛ jɔyɔrɔ b'a la walasa aw ka se k'aw ka samiya kɔnɔ bolimafɛn boli kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ ye bi an ka jamukan in sigikun y'o de o la ni an ye sira ta sira bɛ se ka na ni accident in cogo di samiya kɔnɔ i bɛ taa ye wagati dɔw la ni san nana ji bɛ kɛ sira kan ni ji bɛ sira kan fɛn dɔ bɛ yen a bɛ f'o ma distance de freinage distance de freinage in ye jumɛn ye n'i ye frein digi bolimafɛn kan ka jɔ yɔrɔ dɔ de la a bɛ boli mun kɛ yan'a ka jɔ a fɔ de ma distance de freinage o distance de freinage ni gidɔrɔn ɲiginnen don i bɛ taa ye o bɛ janya o kan ka dan yɔrɔ min na a tɛ dan o yɔrɔ la o la bolimafɛn bɛ kolonkolonni caman kɛ yanni a ka jɔ o de la aw bɛ taa ye samiya kɔnɔ mɔbili 3 4 fo 5 u bɛɛ bɛ fara fara ɲɔgɔn kun ka accident provoquer ni de bɛ na n'olu ye donc o la samiya fɛ gitɔrɔn sanfɛ ni a y'a ye k'a fɔ ji caman bɛ yen nɔ sira kan o la pour que o ka se ka accident kana se ka sɔrɔ o wagati la gitɔrɔn kan a bɛ distance de freinage de bɛ na ni o accident ye ka d'a kan n'i ye fɛɛrɛ minɛ mɔbili tɛ jɔ o yɔrɔ la a bɛ boli dɔ de kɛ o kɔnɔna la donc a bɛ taa sɔrɔ fana wagati dɔw la ni san nana ni fiɲɛba b'a kɔrɔ yiriw bɛ se ka bin sira kan olu bɛɛ bɛ se ka na ni sira ka environnement ka accident ye samiya kɔnɔna la donc o la bolimafɛn bolila kan ka hakili to fɛn mun na kosɛbɛ o ye de n'a bɛ fɛ ka taa dugutaga la yan'a ka dugutaga boloda a b'i hakili to météo bɛ tɛmɛ telew la u b'a fɔ an ɲɛna wagati bɛ cogo min na wagati kan ka kɛ cogo min na donc aw b'u kɔlɔsi o la kosɛbɛ n'u y'a ye k'a fɔ météo la a yiralen don k'a fɔ ko san ni fiɲɛba bɛ nalen o dugutaga i b'o to yen fɔlɔ o wagati ka tɛmɛ ka d'a kan n'i tugu ka to dugutaga la ni a kɛra o cogoya la san ba ka na yiriw bɛ se ka bin sira kan ji bɛ se ka kɛ gitɔrɔn kan o la frein tɛ se ka minɛ yɔrɔnin kelen donc o ye a kɔlɔlɔ dɔ ye sira ni environnement bɛ se ka kɛ sababu ye ka accident lase aw ma samiya wagati kɔnɔ maintenant n'an ye bolimafɛn bolila fana ta
ale ka baara kan ka kɛ jumɛn walasa ka accident bali samiya kɔnɔ comme ye météo ko kuma fɔ sisan wagati bɛɛ a kan k'i hakili to don kibaruyaw wagati kibaruya mun ni a bɛ di telew la a b'i hakili to la kosɛbɛ anw yɛrɛ ta la yan kude de b'o di a timina ka da la kosɛbɛ donc a b'aw hakili to la ni mun fɔra o wagati la pour que aw kana taa bali fɛn na mun bɛ se ka accident se aw ma o la bolimafɛnbolila kan k'i hakili to fɛn mun na fana tuguni o ye distance de freinage ye an y'o fɔ fɔlɔ la sira la n'i ye fɛɛrɛ minɛ mobili bɛ kan dɔ kɛ yan'a ka jɔ a fɔ de ma distance de freinage maintenant bolimafɛnbolila kan k'i hakili to mun na o ye distance de sécurité distance de sécurité ye jumɛn furancɛ min bɛ to ani ɲɛfɛ mobili cɛ ka d'a kan n y'a fɔ sisan ko n'i ye fɛɛrɛ minɛ mobili tɛ jɔ a yɔrɔ la ni ji bɛ gitɔrɔn kan o la o distance de freinage n'an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ o bɛ dɔn cogo di o de ye fɛn dɔ bɛ a fɔ mun ma repère ka fɛn dɔ jate minɛ ligne dɔ bɛ gitɔrɔn ni sira dantigɛ yira o ligne a fɔ ma la ligne de rive a b'o ɲɔgɔnna 5 de to aw ni ɲɛfɛ mobili cɛ walasa k'o distance de sécurité in bato mais ni samiya de don san nana a bɛ se k'o ɲɔgɔnna 10 bila pour que walasa a mana kɛ cogo o cogo hali ni mobili kolonkolon la i ka fɛɛrɛ minɛlen i kana se ɲɛfɛ mobiliw ma donc o ye baara ye baara min ni bolimafɛnbolila kan ka baara k'o ye samiya fɛ mobili boli la ka distance de sécurité in bato bolimafɛnbolila kan k'i hakili to balɛw fana la kosɛbɛ ka d'a kan ni san bɛ nale ka ji jɔsi ka bɔ vitre la ale de b'o kɛ donc n'o y'a sɔrɔ o kɔrɔlen don a tɛ se k'o baara in kɛ ka ɲa ka d'a kan a yirala k'a fɔ walasa i ka se ka bolimafɛnboli kɛ il faut que i ka yeli ɲuman kɛ pour une bonne conduite il faut une bonne visibilité donc n'i ma yeli ɲuman kɛ dɔrɔn i tɛ se ka bolimafɛn boli ka ɲa o la balɛ ninnu fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ o la bolimafɛn na fana an kan ka fɛn mun jateminɛ kosɛbɛ o ye yelen ye ka d'a kan yelen wagati dɔw la san mana fin dibi bɛ don donc yelenw bɛ mɛnɛ maintenant o yelen ninnu fana n'u mɛnɛ wagatiw de don yelen dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ yɔrɔ dɔw la o man ka mɛnɛ yɔrɔ dɔw la o kan ka mɛnɛ hali ni tileganfɛla don donc o yelen ninnu bɛɛ fana n'u ka baara de don par exemple n'an ye feu de route ta sisan a bɛ fɔ min ma feu de route o ye yelen ye yelen mun n'i y'a mɛnɛ a bɛ se ka taa fo mètre 100 ale kan ka mɛnɛ wagati jumɛn ani yɔrɔ jumɛnw na o feu de route n'i y'a mɛnɛ a bɛ taa a yelen bɛ taa mètre 100 la a bɛ mɛnɛ dibima yɔrɔw ani yɔrɔ minnu na ni dibi bɛ yen ou bien a y'a ye k'a fɔ éclairage tɛ yen nɔ c'est à dire dibima yɔrɔw la a kɛra dugu kɔnɔna ye o dugu kɔnɔna tɛ o ni dibi bɛ yɔrɔ la dɔrɔn a b'ale de mɛnɛ a fɔ a ma feu de route donc o feu de route ale bɛ mɛnɛ a yirala fana k'a fɔ ni i bɛ ka bolo la i ni bolimafɛn fɛn o fɛn bɛ na bɛn a kɛra hali sennamatigi nɔgɔsotigi mɔbilitigi a mana kɛ fɛn o fɛn ye i bɛ b'o la ka d'a kan n'e bɛ ka bolo la i ka yelen bɛ sigi a ɲɛ kan ni yelen sigira a ɲɛ kan o bɛ se ka na ni accident ye donc o feu de route na ko ni mɔgɔ mɔgɔ bɛ bɛn i bɛ b'o la i bɛ na dɔ wɛrɛ la a bɛ fɔ min ma feu de croisement o feu de croisement in ale fana bɛ mɛnɛ condition jumɛn na n'i y'ale mɛnɛ a yelen bɛ yeli kɛ mètre 30 o mètre 30 in b'a jira k'a fɔ a kun bɛ jigin dugu ma o la a dabɔlen don aw ka ɲɔgɔn kunbɛn kɛ donc an y'a fɔ sisan n'i bɛ feu de route na i b'ale de mɛnɛ maintenant ni i y'ale mɛnɛ ni aw tɛmɛna ɲɔgɔn na i bɛ se k'i ka feu de route mɛnɛ o feu de croisement in a bɛ mɛnɛ a kɛra dugu kɔnɔna tɛ mais ni yelen bɛ yɔrɔ la a bɛ mɛnɛ o la a bɛ mɛnɛ condition jumɛnw fana la ni san bɛ nale walima neige walima brouillard ni yɔrɔ t'a cogoya la a bɛ se ka kɛ dugu jɛra kɛnɛ ma ci kosɛbɛ ou bien su kora dibi ma don kosɛbɛ donc ale de bɛ mɛnɛ donc a fɔ a ma feu de croisement o kɔfɛ yelen fana wɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ min ma feu de position feu de position in ka baara ye jumɛn ye n jɔlen don dibima yɔrɔ la walasa mɔgɔw gitɔrɔn sanfɛ walasa mɔgɔ minnu bɛ nale olu ka ne ka bolimafɛn jɔlen an b'a mɛnɛ n'i y'ale mɛnɛ e min bɛ bolimafɛn kɔnɔ a t'a to i bɛ yeli kɛ n'a ye mais mɔgɔ minnu bɛ yɔrɔ jan fɛ fo mètre 150 olu bɛ e ka bolimafɛn jɔlen donc a fɔ a ma feu de position ale dabɔra de n'i jɔlen don gitɔrɔn kan dibima yɔrɔ la walasa mɔgɔw kana na bali i ka bolimafɛn jɔlen na a ka kɛ accident ye i b'o de mɛnɛ mètre 150 kɔnɔna la mɔgɔw bɛ se k'i ye kɔfɛ ani ɲɛfɛ o kɔfɛ yelen fana wɛrɛ bɛ yen nɔ a bɛ fɔ min ma feu de détresse feu de détresse in ye ampoule fila bɛ mɛnɛ ka sa clignotant fila bɛ mɛnɛ ka sa mun kɛ donc o mɛnɛ kun de b'a la a bɛ mɛnɛ condition jumɛn na siraba sariyaw y'a fɔ cogo di mɔbili tiɲɛnen don e bɛ ka boli
vitesse fitinin na i tɛ se boli mun tɛ boli kɔrɔlen bɔ a bɛ mɛnɛ o la walasa minnu bɛ kɔfɛ a ɲɛfɛ u k'a dɔn k'a fɔ fɛn dɔ de bɛ mobili in na a tɛ ka se ka boli i b'a fɔ a kan ka boli cogo min na kɔrɔlen a bɛ mɛnɛ o la o kɔfɛ a bɛ mɛnɛ cogo di mun fana la ni embouteillage bɛ yen mɔgɔw jɔjɔlen don ɲɔgɔn kɔfɛ embouteillage la e kɛra mɔgɔ laban i nana jɔ i b'a mɛnɛ o b'a to minnu bɛ nalen fu kɔfɛ u k'a ye k'a fɔ embouteillage de bɛ yen u ni vitesse kana na donc mais ni mɔgɔ dɔ jɔra e kɔfɛ dɔrɔn e b'i ta in faga o tigi de kan k'a ta minɛ ka d'a kan a bɛ kɛ de mɔgɔ laban min bɛ nalen o k'a ye k'a fɔ mɔgɔw jɔlen don embouteillage la mais mɔgɔw b'a minɛ condition caman na kun caman mɔgɔw b'a minɛ olu la mais a kun ye ninnu de ye mais a kɔni n'i y'a minɛ ka boli n'a ye banabaatɔ b'i kun ou bien fɛn wɛrɛ b'i kun mɔgɔw b'a minɛ o fana la a t'a yira k'a fɔ priorité b'e bolo mais mɔgɔw bɛ ɲɛ i ma ka d'a kan fɛn dɔ b'i kun u b'o dɔn comme courtoisie bɛ code la route la o courtoisie in kama u bɛ ɲɛ i ma ka sira di ma n'o tɛ a t'a yira k'a fɔ priorité b'i bolo an y'a fɔ an ka jɛmukan tɛmɛnenw na bolimafɛn dɔw bɛ yen nɔ a bɛ fɔ olu ma véhicule prioritaire n'olu bɛ nalen dɔrɔn an k'an ka sira di olu ma i n'a fɔ ambulance cortège présidentiel ani o n'a ɲɔgɔnnaw donc ni olu ɲɔgɔnnaw bɛ nalen u bɛ u ka sirani i bɛ mankan mɛn walima u ka yelen gyrophare bɛ mɛnɛ ka sa n'an y'olu ye dɔrɔn o b'a yira k'a fɔ priorité b'olu de bolo an ka jɔ ka sira d'olu ma a fɔ olu ma véhicule prioritaire sɔrdasi mobili polisi mobili n'u bɛ mission na mais n'o y'a sɔrɔ u ka jeu de lumière mɛnɛnen tɛ u ka sirène t'a la o b'a yira k'a fɔ ni mobili tɔw bɛɛ ye kelen mais n'o b'a la o kɔrɔ u bɛ ka taa mission de la an kan k'an jɛngɛ k'an jɔ ka sira d'u ma o kɔfɛ yelen wɛrɛw fana bɛ yen nɔ a bɛ fɔ mun ma feu de brouillard ninnu dabɔra jumɛn kama wagati dɔ la i bɛ taa sɔrɔ bugun bɛ kɛ yɔrɔ la donc ni bugun bɛ yen nɔ ale bɛ mɛnɛ o de kama walasa o wagati la a ka se ka boli parce que n'i y'a mɛnɛ o la a bɛ se k'o boli kɛ mais ni bugun tɛ yen ale mɛnɛ kun tɛ an bɛ se ka feu de croisement in mɛnɛ an ko mun mɛnɛ yeli bɛ yeli kɛ mètre 30 an bɛ se k'o mɛnɛ o kɔfɛ feu de stop fana bɛ kɔfɛ feu de stop ninnu ye jumɛn n'i ye frein digi e bɛ mɔgɔ min kɔfɛ an ye distance de freinage ko kuma fɔ sisan an ko ani distance de sécurité walasa e kana na bali ka fara i ɲɛfɛ mɔgɔw kun donc depuis yɔrɔ jan fɛ n'i y'a ye u yelen ninnu mɛnɛna o b'a yira k'a fɔ ale ye fɛn dɔ de ye a bɛna jɔ walima a bɛn'i sumaya a ye frein digi donc depuis e b'o mɛnɛnen e min bɛ kɔfɛ e fana kan k'i hakili to i yɛrɛ la k'i sumaya donc walasa aw ka se k'aw ka samiyafɛ boliw kɛ k'a sɔrɔ accident ma bɔ a la aw b'aw hakili to ninnu na maintenant yelen ninnu fana yelen ampoule minnu bɛ kɛ mobili la a bɛ se ka kɛ nɛrɛmugulama ye komi a bɛ se ka kɛ jɛman ye o bɛ dépend mobili dilanbaga la walima o bɛ dépend mobili bolila la o tɛ foyi falen mais distance minnu fɔlen filɛ nin ye yelen ninnu kan k'o de bato donc aw b'aw hakili to nin waleya ninnu na samiya kɔnɔ walasa aw ka se k'aw ka bolimafɛn boli kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni accident ye an y'a fɔ kosɛbɛ k'a fɔ aw ka hakili to météo la météo e bɛ fɛ ka dugutaga bolo da walima hali dugu kɔnɔna in yɛrɛ de don yan météo y'a yira ou bien a yirala k'a fɔ sanba de bɛ nalen ani fiɲɛ b'a kɔrɔ ka d'a kan n'i ye bolila o kɔfɛ san bɛ se ka na fiɲɛ bɛ se ka k'a kɔrɔ poto dɔw bɛ yen nɔ courant poto bɛ se ka bin walima i bɛ taa sɔrɔ yiri binnen don sira kan donc olu ye sababu ye minnu bɛ se ka na ni accident ye samiya kɔnɔ an b'an kɔlɔsi o la an ka fɛɛrɛw k'olu jate minɛ pine minnu bɛ mobili la parce que pine fana n'i ye fɛɛrɛ minɛ pine kan ka jɔ yɔrɔ min na a bɛ kolonkolon o ye tiɲɛ ye mais pine dɔw fana bɛ yen n'a dan bannen don o fana bɛɛ bɛ kɛ sababu ye pine tɛ jɔ a jɔyɔrɔ la o bɛɛ bɛ kɛ sababu ye pine bɛ se ka boli caman kɛ yan'a ka jɔ donc ninnu ye waleya ye waleya minnu ni aw kan ka hakili to o la samiya kɔnɔ ka se k'aw ka bolimafɛn boli kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni accident maintenant an ka togoda ninnu na i bɛ taa sɔrɔ gitɔrɔn tɛ o sira ninnu kan a caman ye siraba bilenniw ou bien bɔgɔ bilenni siraw donc a ɲininen don ni san nana yanni aw ka boli o sira ninnu kan aw bɛ wagati dɔ de ta fɔlɔ k'aw jɔ o b'a to fiɲɛ bɛ don a tɛ dingɛ sen ka d'a kan o sira ninnu filɛ nin a kɛ ka teli dingɛ ye ni san nana donc o dingɛ ninnu caman bɛ kɛ jisigi yɔrɔw ye o caman bɛ kɛ ni accident sababu ye donc o yɔrɔ ninnu fana la aw b'a hakili to o fana la ni gitɔrɔn tɛ yɔrɔ minnu na togodaw la sira minnu bɛ yen ni bɔgɔ bilenninw de don aw b'aw jija ni san nana yɔrɔ a b'a jɔ fiɲɛ ka don yɔrɔ la a ka se ka ja kosɛbɛ o b'a to sira ninnu tɛ tiɲɛ u bɛ mɛn ka d'a kan ni aw bolila a ɲiginnen wagati la a bɛ dingɛ de sen
o dingɛ ninnu fana bɛ taa kɛ kɔlɔlɔ ye taalen ɲɛfɛ mɔgɔ minnu bɛ na e kɔfɛ a bɛ se ka kɛ sababu ye hali ka mɔbili labin parce que ni mɔbili nana ni vitesse sugu dɔ ye ka don dingɛ la dingɛ mun ni a jɛngɛnen don cogo dɔ la a bɛɛ bɛ se ka kɛ accident sababu ye donc ninnu ye waleya minnu ni an kan ka hakili t'u la samiya in kɔnɔ walasa an ka se k'an ka bolimafɛn boli kɛ k'a sɔrɔ accident ma bɔ a la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ caman ye an ye nin de kanu ka nin yira aw la bi hakɛto bɛ nin kan sali ala muhamadu. L'assurance de responsabilité civile est un contrat qui garantit les conséquences pécuniaires encourues par l'assuré lorsque celui-ci cause un dommage matériel ou corporel à un tierce, que ce soit par sa négligence, son imprudence, ses enfants, préposés, animaux ou choses dont il est responsable. Cependant, l'assurance de responsabilité civile professionnelle s'adapte à chaque activité. Artisans, entrepreneurs, commerçants ou toute autre profession libérale, vous pouvez causer involontairement des dommages dans le cadre de vos activités. La RC Pro, c'est cette assurance qui se substituera à vous pour réparer les préjudices. L'assurance Lafia est la meilleure assurance pour votre souscription à une assurance de responsabilité civile. Assurance Lafia, l'avenir avec assurance.